sirife ka sani mayin don kan yana la media makane sonja amedi bina desira la media makane sonja amedi bina desira alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ambe ala tanuka barkada ka sali kidu la son herma ka no ala kirabai kisi ni nema obaka anaso mugo bela jene ani mawo ma de tukuru ko fukata jodun se ala kanin aw be o jamakulu sanu may fe aw bismillah ko jamukan kren keneka mimbe siga aw yetuma tuma wala saka se ka fam yaw ni kiwada chama lasi awma amma yina ala fe anga jamana nu ala ka basigi ni here ala ko do akonna fukata se an karfe dugu bela jelema o hukmu kono bi jamukan kren keneka amena fami rawla ina fo aw bela jelemba kala ma chogumina an kala mo ananya joro asayidi sherif usman madan haidra ade asayidi sherif ahmad tijan haidra an kala mo na nya joro abetama na Guinée équatoriale aye ikunda yenkan ka be janvier kalo tlem ngoni kelema ka keni aslamiyat de moto ansar bolo fara bami be Guinée équatoriale uluka wele kanye akata unye dauka singiya tama islamiyat tama badiya tama wala saka seka aslamiyat ni je bela jene mogo bala bi islamiyat min be manguto islamiyat min be mogo wera fe islamiyat min hakli sigi bala ka seka tara dofara o jidini ka ubulo ala sona mashirike anaka delegation ba wila uduna here konana dunu kene fukata se feminye aywa bismillah kene abaraw kera chugumina ambalmake bako alebe ka baraw de do anga je ka nyemada ofe ana ta pido amedina kante kan sirife ka sani mayin don kan yana la media makane sonja amedi bina desira la media makane sonja amedi bina desira amomini ukasewa bijani bina la media makane sonja amedi bina desira emomini uni momina tu sekti jani bina desira la media ma amedi nakamewa desira wili kasekti jani bisimila kanumba uni deme bajama koseke amedi tijani baya karamo oke ni madola afo sedi fo amedi tijani amedi tijani danse anisaru jama koye danse bisimila danse kameruni kabu koye danse italienne almay ka ko danse para fide uni fara jede ko danse ikanu bala ten muso jama ko danse ye ko ta indegete bo danse ko ele ba mu kene ya danse ye korota uli serifu ba mo serifu ikanu dele ansa jama kulula negira masomo kanute de magisi joya na la media makane sonja amedi bina desira usumana ne kamiti janima kayere digre kafunange yala iye kalanke kadoni nyini kadoni soro kadoni jari ala kadam fe
kɛ ede jihadi kɛ ka Ala ka dinɛ dɛmɛ ka ɲakunfinw ma k'u bɔ dibi jugu la cɛsiri kɛ ka Ala ka dinɛ tara ko in kan Serif Ahmed Tijani Dante walela dɔw ye ne ɲininka ko denkɛ bi bɛn denkɛ joli ma ne y'o jaabi denkɛ bi bɛn denkɛ Serifu e kɛra i fa ye kɛwale dɔ la i kɛra i baba ye Ala ka dinɛ laseli la n'Ala ye se di i ma i bi tɛmɛ i baba la Akulu muna don ye an karamɔgɔ ana ɲɛ jɔyɔrɔ ana nunjuru minɛbaga n'o ye Maulana Aseyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara Ala sɔnna a ye Guinée dugumakolo sɔrɔ an b'a fɔ k'a bisimila ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara an b'a fɔ k'a bɔra ka so a bisimila a nana jamana kɔnɔ jamana min n'o b'a wele ko Guinée équatoriale k'a bɔra ka so a sera ka so an b'a fɔ an karamɔgɔ baya karamɔgɔ den baya karamɔgɔ Aseyid Sherif Ousmane Madane Haidara den karamɔgɔ Aseyid Ahmad Tidiane Haidara an b'a fɔ k'a bisimila an fɛ Guinée équatoriale k'a danse ka deli Ala fɛ a nali Guinée kɔnɔ yan Ala k'a kɛ dayɛlɛli ye a nali Guinée kɔnɔ yan Ala k'a kɛ wasa ye a donna ka degun ni tɔɔrɔ fɛn fɛn sɔrɔ yarabi Ala k'a wuli a donna ka hɛrɛ ani lafiya min sɔrɔ Ala k'o jiri Ala ka nali kɛ hɛrɛ Guinée ma ka nali kɛ dayɛlɛli ye ka nali kɛ wasa ye kira n'a sɔn kama an karamɔgɔ lahɔrɔma kosɔn sɔli ala rasul ka fɔ nabaga bɛɛ lajɛlen k'aw bɛ bisimila aw danse ahlan wa sahlan wa marhaban ya Seydina Ahmad Tidiane Haidara wala an tɛ ɲinɛ sababu ɲuman kɔ n'o de ye an ɲɛ jɔyɔrɔ ye n'o de ye diinɛ drapeau ye bi Ala ka dugukolo ko kan al-muhyil baya muslihul insaniya wallahi n'o de ye an fa n'an mɔkɛ Aseyid Sherif Ousmane Madane Haidara alimul mirwar wal jabal asham wallahi cɛ min ɲɔgɔn tɛ taa tagama dugukolo ko k'a ka waati la o la ale de kɛra sababu ɲuman ye ka Ahmad Tidiane di anw ma o la an tɛ ɲinɛ sababu kɔ o la an b'a fɛnɛ fo an baw n'a mamusow fɛnɛ bɛ Mali la n'an balima minnu bɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ala ka nafa n'u barika ye Ala ka nafa n'u barika ye kira bonya kama sɔngo lahɔrɔma kama sɔli ala Muhammad wa alihi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O la an nana hɛrɛ la Ala k'an bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la ɲi sago ni jugu sago Ala k'an kɛ Ala sago ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen laban ye Ala k'an kunnaja kuma jan tɛ an bolo an karamɔgɔ folen kɔfɛ n'o ye Aseyid Sherif Ousmane Madane Haidara ye n'an ka nɔrɔ tigi an ka dolo ɲɛ duman an ka dɔnni tigi an ka bilasiralibaga n'o ye Aseyid Sherif Ahmad Tidiane Haidara ye an b'a fɔ dante foli min na an bɛ an ba tɔw fo ani an ba min fana nana an b'o fo ka foli di sirifila du bɛɛ ma o kɔfɛ an bɛ yan faamaw fo n'o ye autoritéw ye yan jamana faamaw a daminɛ o ka président na fo ka jigin dugu ma an ka foli b'u bɛɛ ye an bɛ yan diinɛ ɲɛmɔgɔw fana fo maliyɛn ɲɛmɔgɔw minnu fana bɛ yan an b'u fo nin ye olu ta nalen ni Ala sɔnna sirifu ye bɛɛ jɛ de ye wa bɛɛ de ta don an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan Mali ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan Burkina yɛrɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan jamana o jamana bɛ Afiriki o ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Guinée an b'u fo nin ye Guinéens ka laɲini ye kabini bi tɛ Ala y'a latigɛ bi mɔgɔ bɛ fɛn dɔ laɲini Ala t'a latigɛ a laɲinina wa a latigɛra an bɛ yan nationali fo an bɛ yan section ni sous-section bɛɛ lajɛlen fo an bɛ nabaw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya
la anga malien ye mogo minnu bi anga foli buye comme wula na kuma jante Guinée depuis akera ansara créé ya sirifu ka doya ni ya folo ala kana ni ka alaban ye ala ka ni ke sirada elele ala ka ni ke siritigelo ye am bela jelen fo. Je remercie notre chef Serif, c'est mon grand frère aussi, vraiment bienvenue à Malabo grand frère. Vraiment ne mouye bi vraiment avec ayirane ma vraiment ansar de mogo usudele no trop, c'est très important. Pour que nyamogo fana bonya, je pense que c'est très important. Bonya mo ansar din kan vraiment ne ma délicat yobana applaudissez pour vous. Donc nous voilà là vraiment la communauté malienne Befou, communauté Burkina Niger, au conseil malien Togola, depuis Jamana Befou. Vraiment, il faudra continuer jusqu'à battre Inch'Allah, à la création de la marche. C'est que les gens ne voilà aller faire ça fait 3 mois et nous sommes sur Kabikana, il n'y a pas de grand frère, ni Allah soit dans ma ivan sur mais en ce moment, il y a terre tout le monde fait, DGP Iba. Nya fa ale la iba kana ñoo fe ro yoro ko na ma ke dem ya amino ko dise inchallah donc à la prochaine la faut que iba vient ici DGP inchallah. Assalamu alaykum, je salue tout le monde. Merci. Biye domba e domi ni communauté malienne be tumbe ka kono abi ni ga sambo bi ni ansar fana bebe ga makono abe sambo ala yo o domba yi ala yo latige bi no ye anga sherifu ke nali kana an sɔrɔ Malabo yan nɔ an bɛ dugawu kɛ a n'a ka délégation minnu nana a n'a ka furumuso hɔrɔma min nana ala ka nali kɛ hɛrɛ ye u natɔ gɛlɛya min b'u sɔrɔ u segintɔ ka n'u sɔrɔ tournée tɔ mun b'u bolo continent kɔnɔna na ala ka tournée ninnu kɛli ala ka nɔgɔya n bɛ foli lase Kesuge fana ma imam Kesuge bon ale kɔni b'an fɛ yan waati bɛɛ an n'ale degera ɲɔgɔn na kaban o kɔfɛ wale ɲuman dɔn foli bɛ n bolo ka a lase Ansar ma k'o ɲɛfɔ karamɔgɔkɛ ye vraiment Ansar mɔgɔw bɛ fo a ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen a alimamiw a diinɛ laselaw vraiment communauté malienne b'u fo kosɛbɛ an ka ko bɛ kɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ u bɛ wuli k'u jɔ vraiment an b'o foli lase a ma a k'o foli di Ansar mɔgɔw ma vraiment communauté malienne ma tigɛ Ansar denw na ni maliens ka kungo wulila u yelen don a kɔnɔna na vraiment bɛɛ min bɛ Ansar kɔnɔ ala ka dɔ fara bɛɛ kan ala ka diinɛ min b'u bolo ala ka dɔ fara a kan vraiment a bɛ Ansar ko a b'a nege don mɔgɔ la anw ma don fɔlɔ mais an bɛ sira la an bɛ na don inchallah ala k'an bɛɛ sababa ma. An dɔgɔkɛ an na denkɛ ye n'o ye sirifukɛ denkɛ ye n ka foli b'u ye kosɛbɛ n sanfɛlanin ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan ka taa cɛw la ka taa bila musow an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye komi an ka haut conseil communauté malienne président ye k'a fɔ cogo min na maliyɛn ko fɛn o fɛn mana wuli adamaden sutura ani hɛrɛ ani bɔnɛ na u bɛ maliyɛnw dɛmɛ an b'u fo kosɛbɛ bon karamɔgɔkɛ yɛrɛ sera an ma an bɛ a deli a fɛ a ka dugawu k'an ye diɲɛ bɛ ɲagami don an yɛrɛ bɛ se ka farisuma sɔrɔ dɔɔnin cogo min na bon an fana bɛ dugawu ɲini a fɛ an bɛ dugawu k'a ye maliyɛn bɛɛ ko k'a bisimila a nana o diyara an ye san 1 san 2 an sigilen bɛ u b'a fɔ k'a bɛ na bon ala ye ka bi latigɛ bon u sera an ma yan bon karamɔgɔkɛ anw t'a dɔn a fa y'aw ta de a yɛrɛ y'aw ta de anw y'an u ta de an bɛɛ maliyɛn kelenw donc ne ka maliyɛn ci maliyɛn de don b'an bolo an b'o fo la kosɛbɛ ka communauté maliyɛn ɲɛmɔgɔw fana fo an ka haut conseil président an b'u bɛɛ lajɛlen fo muso ani cɛ bɛɛ lajɛlen bon assalamu alaikum a bɛɛ lajɛlen fo min ma mɔgɔw natɔ sɔrɔ ka n'u taatɔ sɔrɔ n ka fɔ k'an karamɔgɔ bisimila silamɛya tiɲɛ ala k'a dɛmɛ ala k'an yɛrɛw k'a dɛmɛ ɲɔgɔn ye an b'an karamɔgɔ fo an nisɔndiyalen don fo ka s'a dan na fɔta foyi t'an bolo an b'a fɔ ka bisimila. alhamdulillah الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على خير العنام سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين
ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب هيدرا. أم بستري ألف. والصبر. كعلى بركة. نعم. كعلى ولي منو. كان نما دلو لا أما. ككشي أن نما يني على بلاكوك على كربا كنوي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. صلي. أن كلا سودين سان. نعم. أن كلا جنيو نيوم. أن مغنيوم من فرالا وكان لي بارا نيوم كي فوق تاسي جولي ما أما يني على في على كنني أو يولا. آمين. وتملكو كبوي. ودي. نكرين كبفو. والله. ni silamɛya ka folikan ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ala k'an n'a hamu dilan ala k'an sago d'an ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala k'o k'a ka ala ya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhammadin wa alihi alhamdulillah bi ni waati in na an nisɔndiyalen don ni an ka seli ye an badenw fɛ yan Guinée équatoriale kɔnɔ ka fara jamiyatu ansaru diin al-islam o ka laɲini ani kanuɲɔgɔnw u ka laɲini kan ka ɲini seyidi sharifu Usman Madan Haidara fɛ a ka den dɔ di ka na bɔ balimaw la kana bɔ sinjiw la kana bɔ an silamɛ ɲɔgɔnw na kana bɔ an mɔgɔ ɲɔgɔnw na ani an maliya ɲɔgɔnw ani an b'a fɔ an farafin ɲɔgɔn bɛɛ an b'o de sira kan alhamdulillah karamɔgɔ ye sira di anw ma an kana ɲɛ da kanuɲɔgɔnw kan o kanu sira fɛ ala fɛnɛ sɔnna an ɲuman bɔra faso la ka an ɲuman se Guinée yan o la an ka folikan an b'a fɔlɔfɔlɔ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Guinée faama ye o ka président de la république an b'a fo k'a ka gouvernement mɔgɔ bɛɛ fo o kɔ ka ya a diinɛ ɲɛmɔgɔw fo n'o ye chrétien sira ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo silamɛya sira an b'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ an ka silamɛya ɲɛmɔgɔw fo ni o de ye al-majlis al-a'la li-shu'un al-islamiyya Guinée yan an b'u fo u farala jamiyatu ansarul islami kan ka an ka nin nali ka labɛn kɛ ka yira silamɛw bɛɛ ye kelen ye silamɛw bɛɛ ye fa kelen ye silamɛw bɛɛ ye ba kelen ye ni siyaw tɛ kelen ye min b'an surun ɲɔgɔn na o ka bon siya ye ni duguw tɛ kelen ye min bɛ an surunya ɲɔgɔn na o ka bon dugu ye ni o de ye ala n'a ka kira ye ni o de ye nin diinɛ in ye o la o kama an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw farala an kan ka nin baara in kɛ ka an se an badenw fɛ yan Guinée kɔnɔ faamaw ka bonya kɔnɔ alhamdulillah ani Guinéen bɛɛ ka bonya kɔnɔ n'o ye Guinée équatoriale ye alhamdulillah ala de bɛ fo ka ala barikada ka tila ka o wulikajɔ kɛlaw ka o fo o ka an bisimila ko ɲuman na o ka jamana kɔnɔ ko u sara bɛ ala bolo o b'a bɔ an bɛ an se kɛ o ye dugawu de ye Guinée a faamaw ye a ɲɛmɔgɔw ye ani a diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ani an silamɛ ɲɔgɔnw ye ko hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a di an n'u ma dugu a ka yiriwa a ka kɔrɔta ko ala k'o nɔgɔya alhamdulillah nin ye laada de ye ansaruw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka laɲini ye u ka karamɔgɔ a n'a ka denbayaw u ka se ka na u ɲɛ jɔ
kanuɲɔgɔnw na o kɛyɔrɔ la wa a b'o cogo la karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ fɛnɛ an hami ye o ye an kanuɲɔgɔnw bi yɔrɔ o yɔrɔ an k'u ye an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na sabu min bɛ yen o de ka bon a bɛɛ ye n'o ye ala kama ye a caman bɛ yen san caman an bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ diinɛ baara la mɛ ka sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn dɔn hali ɲɛ ka yeli la tiɲɛ don nka an ka ɲɔgɔn ye a bɛ kanu de kurakuraya fɛn min bɛ yen ala kama a b'o de kurakuraya n'o tɛ an ye ɲɔgɔn ye an ma ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala min nɔfɛ o b'an bɛɛ dɔn wa o b'a bɛɛ wasa mɛ alhamdulillah ala kirila yan t'a la n'o ye Guinée équatoriale ye ani jam'iyyatu ansarudin islam an ka ɲɔgɔn ye nka ansaru dama tɛ ani kanuɲɔgɔn diinɛ sira kan sabu ne de ye fɛnba ye wallahi ne de ka bɔ a bɛɛ ye ne o ye diinɛ kanu ye an ka ɲɛmɔgɔw filɛ yan n'o ye maliyɛn ɲɛmɔgɔw ye au conseil de l'extérieur maliyɛn minnu bɛ yan olu ka fara ɲɔgɔn jɛkulu o ɲɛmɔgɔw o nana an kunbɛn ka yira ko an bɛɛ ye fasoden kelen ye wa a b'o cogo la an bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛnw bɛ nin kelenya de yira an na o la an bɛ an ka maliyɛn ɲɛmɔgɔw fo janko minnu bɔra ka kuma u tɔgɔ la an b'u fo k'u sara bɛ ala bolo ani an b'an ka cɛkɔrɔba fana fo maliyɛnw ka cɛkɔrɔba ni a bɔra ka dakunya fila kɛ cɛkɔrɔbaw bɛɛ tɔgɔ la an b'u fo ani ɲɛmɔgɔw an b'u fo ɲɛmɔgɔ fɔlɔ min n'ale kumana a ko k'a bɔra an fɛ yen a bɔra yen sisan nin sira kelen in kama a taara foli di Seyidi Sharif Usman Marana Haidara ka denbaya la an ye ɲɔgɔn ye nka ko Iba Kungana DGP tiɲɛ don ni ala sɔnna a waatiw bi kɔfɛ an bɛna sisan kuma min ale yɛrɛ bɛ tourner de la Côte d'Ivoire anw bɔra yen de ka na yan k'ale to o de senfɛ nka ni ala sɔnna don ka ca ala bolo don min an n'a bɛna ɲɔgɔn ye inshallah o la ka aw fo ka an baw fo ka yira ko nakun ye kelen dama de ye min bɛ lase Guinée faamaw ma min bɛ lase Guinée diinɛtigiw ma min bɛ lase Guinée silamɛw ma minnu bɛ lase an b'a fɔ Guinéen bɛɛ ma o ye jumɛn ye k'a fɔ ko anw ye silamɛ ye wa anw ka silamɛya o ye dilali de ye a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛya mago bɛ min na o de ye bɛn ani kelenya ye hali ni maa cɛ maa min t'i kɛ diinɛ na silamɛya bi balo ko ɲuman a b'o de nata o de ye silamɛya hakika ye n'i ye fɛn wɛrɛ ye silamɛya la silamɛw ɲɛ ko mɔgɔ bɛ siran walima maa bɛ hami maa o maa la o tigi ma silamɛya faamu n'o tɛ n'i ye silamɛ ye i ka mɔgɔw baara kɛ cogoya i ni mɔgɔw ka muamala n'o ye a ka hadamadenya ye o de b'a to mɔgɔw yɛrɛ bɛ da la ko e ye silamɛ ɲuman ye o la alhamdulillah o bɛ sɔrɔ jogo de fɛ o de la an ka kiraba n'o ye kira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ale nana ni min ye o y'o de ye ka na mɔgɔw sabati jogo ɲuman kɛli la ko mɔgɔw ka balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ la hali ni diinɛw tɛ kelen ye o la a ka dɔn ko nakun foyi tɛ an na fo kana segin fɔlen dama kan n'o ye ala n'a ka kira ye min fɔ o ye puis silamɛya a ɲɛda ɲuman ye ni o ye ka balo bɛɛ kan hɛrɛ la k'o de ye an sekun ye yan kana bɔ kanuɲɔgɔnw na alhamdulillah o bɔɲɔgɔnya in kɔnɔ ni dakuruya fila minnu ni o nɔgɔyara an bolo ni ala sɔnna o bɛna lase an badenw ma o la an bɛ sonya kuma la yan ka Seyidi Sharif Usman Marana Haidara ale ka folikan kɛ a ye sira di an ma ka na an ɲɛ jɔ kanuɲɔgɔnw na k'a ka folikan fana don an da k'a ka dugawu fana don an da an b'o kɛ inshallah an b'a ɲini ala fɛ hɛrɛ bɛ ala min bolo ala k'a di an na ala k'a n'a sago ala ka labanko ɲumanw d'an ma ala k'an kɔrɔta ala k'an wasa
bi ala sɔnna o kɛra an dondon ye yan nin taama in daminɛ la tournée in ka ɲini ala fɛ a kuncɛko ɲuman hɛrɛ la kɔrɔta la wasa la yɛrɛ bi ala m'o latigɛra ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔla muhammadin wasalamu alaikum wa rahmatullahi taala. o kɔfɛ i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na ladala an karamɔgɔ a seyidi sherif usman madan haidara n'a sera yɔrɔ yɔrɔ fɛn min ye foliw ye o y'a ka laada ye ala sɔnna ma an karamɔgɔ seyidi sherif ahmad tijan haidara a fana ye o baara kelen a y'o sabati ye ka wuli ka taa foli lase maaba minnu bɛ yen foliw baaraw kɛra cogoya minnu na an ka jɛ ka an ɲɛmada an balimakɛ bakɔrɔba konate ka sɔrɔlenw fɛ ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. bita kanu mau ka wele jabi gine ko tirale gine chani moso chama be se wale ngo anni saruno kanumba chama bede se wale me malabo kauni bata kalu tijani na kanyi anyi zo kauni ho yalla kau tijani donganyi bebi ni ngauni mongo mo kau noro tige donganyi noro tige de noro donganyi Mado tijani ayu sense sherifu naga cheu sense angata esifu baro ani usazi binade kamera mani bako sherifu ka imazi usabunuma badiri damel. Beaucoup. Voilà, nous avons été informés de l'arrivée du shérif Haïdara, le fils du président du Haut Conseil islamique du Mali, le cheikh Ousmane Madani Haïdara. Et donc, il a exprimé son désir de venir rendre visite à l'ambassade, qui est la maison du Mali. Donc, c'est une manière, en tout cas, de rendre hommage aux autorités du Mali que nous représentons ici. Et donc, nous sommes très contents de cette visite qui nous honore. Et au passage aussi, nous appelons qu'il est bien arrivé. Il y a les membres de l'association en Sardine qui sont ici, que nous connaissons, avec lesquels nous avons des relations cordiales, tout comme tous les autres Maliens. Parce qu'ici, à l'ambassade, nous voyons tous les Maliens comme Maliens avant tout. Et ils se portent bien, ils s'entendent, c'est là très important. Alors donc, lui, il vient rendre visite, n'est-ce pas, aux membres de l'association ici, dépêchés justement par le cheikh Ousmane Madani Haïdara. Donc, nous ne pouvons que nous réjouir et exprimer l'espoir en tout cas que la visite se passe de la meilleure manière possible. Nous savons déjà qu'ici, c'est comme au Mali, un pays laïque où il y a la liberté religieuse, mais encadrée en tout cas par les lois, par les réglementations, comme au Mali. Et je crois que de ce point de vue, les membres de l'association en Sardine, section Guinée équatoriale, ils sont bien au courant et ils travaillent également main dans la main avec les autorités, en tout cas compétentes de Guinée équatoriale. Cela me fonde en tout cas à émettre le vœu que la visite se passera de la meilleure manière possible. C'est un vœu que j'exprime à la suite des prières justement que Chérif a eu à porter envers nous, envers le Mali, envers toute la communauté malienne, la République du Mali. Donc merci encore Chérif et bienvenue en Guinée équatoriale. Merci bien. Ni waati na nisɔndiyalen don an b'an ye an yɛrɛ ka so an b'an ye an yɛrɛ ka jamana kan bi ni Guinée équatoriale jamana kɔnɔ mais Mali an b'a fɔ Mali dugukolo sanfɛ ni o ye an ka ambassade kɔnɔna ye an nisɔndiyalen don an ka ambassadeur ani ka fara a baara ɲɔgɔn kan u ye an kunbɛn cogoya min na ni bonya ye ni karama ye
orla sigira anga nyamoko directement alere kumata ka fasodiya yira ana ka keleya yira ana o be malien jama nyefe kumina o ye o bara yira ana ka ye u fasodien do nana bo u ye jamana kono ya ka o ni soja yira o ye anyira ni soja kosebe o koro ambu fo ka bara ke nyogon bele jelen fo ni kenayin ka ko anyira ni soja lendo ambiya kumina ni o de anga tonde jamiyat ansar din al-islam ani kafara kanunyon ka olu de ka ci sera chokoroba ma no Sayyid Sharif Usman Madan Haidara aka dendo di kana bo kanunyon na kabri wati ja alaynu bisena nga ala sona ka latiga ka be ni wati ndema wala anyu bandona ya kunu anga jamana denw kanu boloma dina ko boloma yu ka baro blakata an kumbe depuis l'aéroport fo kata se accueillement alhamdulillah wa accueil de kera kunu wulada fe bi ango yani an boloka do baro barala ne anga lada ay min soro karamoko nofe nasira yoro mi yoro nyemgo kata foli ko la janko ni jamana ko fala fena do kata foli ke anga autorité wula an fle osrade kan kana ambassade kono bi ka foli foloya insha Allah ka klaka yini barami ni amina dabo ka damne herela ka kunche herela ala mo kera ala ka labango nyumande aw faso yin fana ala ka here do akono abi faso mi yerela ya fana no gine ala ka here do akono ne ala kira horomay sallallahu muhammad wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam fubaro ani mabade tijani imabayata make ngo anni sarunu kanumma jama ko kidanse ngo demizani ni mabakoro ki bismillah iduna fama bika nafani jaba minu nyebe eyudoye ngonyana maya bika wasabi misharamado tijani ngoma ya duma bi wasabi haidara ding tijani. Bon, on peut dire alhamdulillah rabbil alamin bifana dombaye vraiment ani yebi ne bisa ka fo Dieu merci parce que ne tumbe malila tumamina ne layduta ngo nebe yoro ni Allah sonna wa no bina domina nebe Dubai o nebe Chine o nebe Malla o abine soroya nga fo ibaye neni ibaye tara ale fe ne o laydu fana taye bon ala de ya ke o ne soroya o ko baye donc vraiment on remercie toutes les associations de membres en Sardine vraiment avec les organisations qu'on a vues avec eux ça c'est un exemple à suivre vraiment tout le monde a compris tout ce qui était fait il faut te organiser. Sinon, c'est pas parce qu'ils ont de l'argent, plus qu'ils ont des malabos, plus qu'ils ont des bâtards, ils sont mieux organisés. Si nous avons cotisé, en chaque année, nous avons plus que 10 fois. Nous avons cotisé. Mais au Sierra Monke, il n'y a aucune association qui est cotisée. Donc, vraiment, je vous remercie. Je remercie aussi notre chef qui est là. On salue toute la famille. Salam alaikum. Domi nanyo mancha. Et kana on visité un shérif Ahmed Tidiane anga au conseil bureau là vraiment aboyana ama ajarani. Ambe folie belebele badi ansar mo lu muy disponibilité ta ou ka présent ou ka shérif ta kana nay en fait ou dana de ko. Donc anga bureau mi fleni bureau ni daile la mamé donc au conseil depuis là sigram hala buanno vraiment ça a été une grand honneur pas de enveloppe donc ambaye ni shirifu fait vraiment ka do ka ngantonyi ka do ke au conseil de Guinée équatoriale ka do ke au conseil de Mbela Kele vraiment anga folie baye ka folie di ansar fana bela jale vraiment be ko kuma na no merci beaucoup.
alhamdulillah wa sallallahu ala muhammad wa ali muhammad ka ala fo ka barkada kishin nema chama ko nyina bolo ko ke kira ka muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ne kira so ni sanu ala je wa nyumo ne mo yuma min faralu ka ni nyuma ke ko se nyewli ma ala ka ambala jele yola amin wati la nuso jalen do ni anga se yo ma ko anga ka kuchala ne faso de Guinée équatoriale kono barami ni anye adabo ala sona anyuma dona ya kulu anga nyamo kumbe an kumbel kero la ni ko de mali nyamo yi ni ko yanga ko conseil nyamo yi yo ka bara bla katan kumbe ni o de ka président mi ni anya flawla ni ka fara ko bara nyomo beka yo ka bara bla katan kumbe ka faso dia irana ka keleya irana ambi ansaro ka wele jabiri saraka ani camion be anana soro an faso de nyogo we keleya irana o de la bi ka ko am bara dam na ligne ani folike anga ambassade la am bora inde sisa kanaya anana soro président anaka bureau membre be yo ka bara bla ka an kumbe o klara ka kuma minnu fɔ a bɛɛ bɔra k'a mɛn n'o ye président fila ye depuis kunu o ye seereya minnu fɔ ni ansaru ka baara ɲɔgɔnya la o ye seereya min kɛ o sara bɛ ala de bolo parce que n'i ye mɔgɔ ye ka seereya ɲuman kɛ ale yɛrɛ de ye mɔgɔ ɲuman ye mɔgɔ kolon tɛ sɔn ka seereya ɲuman kɛ o la an bɛ président ninnu fɔ o ka nin dakurunya fila ninnu na ani an bisimila ko ɲuman na min bɛ an bolo ka fɔ dɔrɔn nin kɛnɛ in kan o de ye ka dugawu kɛ faso den bɛɛ ye faso kɔ ka yɔrɔ o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Guinée équatoriale ye k'a fɔ hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a di an n'o bɛɛ lajɛlen ma ala k'an sago di k'an ka laɲiniw sabati faso yɛrɛ n'o ye Mali ye hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a don a kɔnɔ dekun minnu b'a kɔnɔ a wilibaga ye ala ye ala k'a wuli ani a filɛ faso min fana na hɛrɛ ala k'a don yan hɛrɛ ala k'a don yan an nisɔndiyara kosɛbɛ k'o yira u la ko nin ye an ka biro kɔrɔ ye o conseil tɔgɔ la Guinée équatoriale yan an b'a ɲini ala fɛ hali bi hɛrɛ ani jidi ala k'o nɔgɔya n'aw ye maliyɛnw dara aw minnu na k'a bila u ɲɛfɛ k'a ɲini baara in ta fanga ala k'o di aw ma baara in ta fanga ala k'o di aw ma ala k'o k'a ka alaya kama o la nakun ye dakurunya fila laseli ninnu de ye ni o de ye ala sɔnna an fan caman ka ca la Mali sigi la an fan caman ye silamɛw de ye o la ala sɔnna an fana b'o sira min kan ɲɔgɔn hakililajigi sira de don o la nin taama ninnu kɔnɔ waati minnu ni olu nɔgɔyara ni o waatiw de taara ɲɔgɔn hakililajigi kama n'o ye wajulu ninnu ye ni ala sɔnna nakun ye o de ye nakun ye o de ye o la hali bi ala ka an bɛɛ sabatilen to diinɛ sira in kan ka ala masɔrɔ hɛrɛ la ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye n'ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhammad assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh o kɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛlatigɛ la an karamɔgɔ seyidi sherif usman madan haidara a bɛ kuma dɔw fɔ a kuma ninnu a misaliyaw su ni tile a bɛ na ɲuman a tɛ dogo wa ɲuman tɛ bi wa ɲuman fɔlɔ kana ka kɛ silamɛw de ye a kɛbaga kana ka kɛ silamɛw de ye ka sabu kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ye ɲuman kɛ maa min tɛ silamɛw ka diinɛ la o mana bonya cogo cogo a kana ka ye k'a fɔ ko silamɛw ye fɛn kɛ min ka bon ni nin ye a bɛ na n'a misaliyaw caman ye taama in kɔnɔna na an karamɔgɔ seyidi sherif ahmad tijan haidara a taara a ɲɛ da u ka misiriba kan ni ka taa misiri in kɔnɔna ka taa bɔɲɔgɔnya kɛ misiri min ni ala sɔnna a ma k'a jɔli a sababu bɔra u ka jamana ɲɛmɔgɔ o muso la nka ale tɛ silamɛ diinɛ la kerecɛn de don kerecɛn min n'a ye misiri jɔ k'a di silamɛw ma o la ala sɔnna a ma an karamɔgɔ seyidi sherif ahmad tijan haidara a taara ɲɛ da misiri in kan a baaraw kɛra cogoya min na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ
finan ne farajala konona shirifike tijani janjo lujalina anye janjo kenya molo Cameroon janjo kenya molo shaka madu tijani janjo lujalina shaka madu tijani wariti cheba misoro sanute cheba misoro jamati cheba misoro kala yaleson Président labrale si dio se walime malabo kauka kare mokonare perezi se walime ngobata kauka musa togola musa ko alaniche ngo présidente kadija to sebeko alaniche. Moi je suis le président du conseil islamique de la Guinée équatoriale chargé des affaires administratives et associations. Mon nom c'est Juan Zakaria Sondobindang. Comme j'avais dit, nous sommes très contents d'accueillir le cheikh Haïdara ici. Et nous espérons que ça ne soit pas la dernière fois que ces visites ça peut continuer ici en Guinée. En profit de la communauté musulmane et pourquoi pas toute la Guinée équatoriale. Et nous espérons que ça c'est un début qui va nous faire avancer plus de là, entre le Mali et la Guinée équatoriale. Merci. Je soy l'imam principal de la région insulaire. Me llamo Ibrahim Fernández Seriche Malabo. Por lo tanto, es un honor tener de visita a una personalidad como la del Sheikh. Por lo tanto, nosotros deseamos que tenga una feliz estancia en Guinea Ecuatorial y que su visita venga a marcar un giro importante en lo que es la relación entre los musulmanes, entre ellos mismos primero y luego con todas las demás confesiones religiosas que predican la palabra de Dios en Guinea Ecuatorial. Por lo tanto, esperamos que no sea la última visita y que posteriormente ya la acogida será más calurosa. Dios mediante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Je m'appelle Ismaël Angel Pale Mega. Je suis le coordinateur général de la région insulaire. Je suis aussi, dans certaines circonstances, le traducteur soit du président du conseil, soit de l'imam de la région insulaire. Et donc je vais tout simplement essayer de transmettre les propos qui ont été émis par l'imam de la région insulaire en espagnol. C'était des propos basés sur les bienvenus déjà, sur des salutations et sur la félicité aussi, le fait de savoir que nous sommes contents, que nous sommes heureux d'avoir cette rencontre ici aujourd'hui et d'encourager les liens de fraternité qu'il y a entre les communautés, c'est-à-dire que ce soit la communauté malienne, que ce soit la communauté sénégalaise, peu importe, du moment où nous sommes des musulmans, et aussi, comme a eu à dire le cheikh, non seulement les musulmans, mais avec toutes les communautés, parce que l'islam embrasse tout et prône toujours pour la paix et pour la prospérité tous ensemble. Et donc les propos de l'imam étaient basés beaucoup plus sur les salutations et beaucoup plus sur le fait qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous accompagne tous dans l'œuvre que nous sommes en train de faire et de permettre en fait que tout se passe bien et que ce soit un bénéfice pour nous tous. C'est à peu près le résumé que je peux faire de ce qu'a eu à dire l'imam de la région insulaire qui est l'imam Ibrahim Seriche. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nous venons rendre visite de nos fidèles et puis de musulmans d'ici Guinée équatoriale. Alhamdulillah, Dieu fait grâce à cette année et nous sommes là avec vous. Alhamdulillah. Et puis c'est que on a vu, ça nous a fait plaisir de notre accueil de votre égard. Alhamdulillah. On sait maintenant que ici il y a nos frères musulmans. Bon, on est là aussi au nom de l'islam, mais pas seulement la communauté musulmane.
non, toute la communauté, que ce soit chrétienne, parce que les musulmans pratiquants, on doit vivre en paix avec tout le monde, pas entre les musulmans seulement, non, avec des chrétiens et puis non-musulmans. On est là pour ça et puis le message basé sur ça. Alhamdulillah. On vous remercie infiniment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La mosquée là, c'est la première dame d'ici en Guinée qui nous a offert ça. Parce qu'il nous a vu qu'on n'avait pas un endroit décent pour faire nos prières. Alhamdulillah, un jour comme ça, il nous a appelés. Ça a daté depuis... C'est depuis 2015. 2015. Oui, 2015 environ. C'est écrit là, je ne me rappelle pas bien. Oui. Inch'Allah, peut-être d'ici à 1 an, 2 ans, parce qu'on vient nous appeler, ils vont nous construire une autre mosquée, le gouvernement. Mais ça sera où se trouve la nouvelle capitale du pays. Ça sera une mosquée plus grande que ça, Inch'Allah, on espère. C'est à Malabo ici. Non, c'est le côté où tu vas partir, oui, c'est ça. C'est ça, nous prions. C'est la plus grande mosquée que nous avons ici. On fait nos prières ici avec nos frères maliens, sénégalais, tous nous vivons ensemble, comme je t'avais dit. On est très contents. On espère que vos visites, ça va continuer toujours avec nous, Inch'Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kale dumi masafo ni shaga madu tiyan ngengarango siri kise waleme oyalla kauka peresida sangare se waleme lasine dumi lasi. Ok, salam alaikum. Voilà, alhamdulillah, ni de Malabo section yɔrɔ min san yɔrɔ in mètre 5000 mètres carrés. Voilà, o y'a clôturé ka ban. Projet min b'u bolo a la, misiri programme b'a kɔnɔ, karamɔgɔ ka résidence programme b'a kɔnɔ, kalanso fana programme b'a kɔnɔ. Voilà, bon yɔrɔ in fana côté 4 bɛɛ sira de. Voilà, côté 3 de tun bɛ sira kan, mais an y'a san to o kɛ n bolo. Ale 6 mètres fana bila kɔnɔna na ka ni mɔgɔ bɛɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na, ani mɔgɔ si kana kole ka yɔrɔ in bila an ka disposition na ka daminɛ fo yan fɛ kuru b'a bɛɛ la ka ban inshallah. Ala an b'a ɲini Serifa ka dugawu kɛ kosɛbɛ, Ala ka se ka baaraw nɔgɔya. Voilà, k'a b'a ka so de kɔnɔ. Voilà, yan ye Serifu ka yɔrɔ ye. Voilà, olu ta de don. Voilà, sana Jamiatu Ansarudine section Malabo. Voilà, olu de ye baara in kɛ. Assalamu alaikum warahmatullah. Ni de ye baara kun fɔlɔ ye an sera ka min fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma an karamɔgɔ ni an karamɔgɔden a Seyidi Sherif Ahmad Tidiane Haidara bɛ tagama min na Guinée Équatoriale a baara kun fɔlɔw de ye nin ye. O la an bɛ dugawu de kɛ yarabi taama ye Ala k'a kɛ hɛrɛ kɔnɔna na k'a kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na. A taara basigi ani hɛrɛ min sɔrɔ ye Ala k'o jidi. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli yarabi Ala ka kanaw kɛ ansaru minnu bɛ yen Ala ka bɔdaw di an ka jamanaden minnu bɛ yen Ala ka bɔda di fo ka taa se mɔgɔ mɔgɔ de sera ye hɛrɛ ɲini sira kan Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka taa se jamana wɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ yen Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Sénégal, Mauritanie, farafinna den fɛn o fɛn bɛ yen Guinée Équatoriale Sherif la tɔgɔya la an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu k'u ye Ala ka hɛrɛ k'u ye Ala ka bɔdaw di an b'aw bila yan ni Ala ni kira sɔnna ma an bɛ bɛn sigida wɛrɛ wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Siri fe ka sani mayin don kan yana Sila me jama kan sonja amedi binna te sira Sila me jama kan